Kada parti politiku ka baara sonsorili o wuli kan camancɛ fanga ɲɛmaw fɛ cakɛda min bɛ yen n'ale ɲɛsinen no kalafili koɲaw ma n'o ye EJ ye ale kɔni ye parti politiku olu wele ka na lajɛrɛ la o lajɛrɛ o kun tun ye mun ye o de ye k'u ka kumaɲɔgɔnyaw ka kurakuraya kosɛbɛ o lajɛrɛ kɛnɛ kan ɲininkali caman kɛra ka ɲɛsin kalafili nataw ma Saliya Samake n'ale bɛ baara kɛ nin cakɛyɔrɔ in na ale ka jaabi an ka o lamɛn. N'i ye caman ɲininka u b'a fɔ ko EJ ka baara ye ko ka kalata don fɔ ne delila k'a fɔ nin micro kelen ninnu na k'a fɔ ko an ka baara to ye k'a fɔ anw bɛ kalata don fɔ gafew bɛ a sariya bɛ anw ɲininka fɛn kelen min na o ye ayiwa jamanakuntigi kalata an bɛ se ka ɲininka o la k'a fɔ ko an b'a fɛ o ka kɛ don min na an bɛ se ka an hakilina di o la mais n'o bɔra la kalata tɔ fɛn o fɛn bɛ yen anw tɛ ɲininka la ayiwa a bɛ fɔ de k'a fɔ a ka kɛ mais jamanatigi kalata la an bɛ se ka an hakilina di mais a waleya o ye jamana ɲɛmɔgɔw bolo an bɛ se k'a fɔ bi wulada in na k'a fɔ n'u ko hali sini k'an ka taa kalata la an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi an labɛnnen don. O la partikulu ɲama camanba de tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Nuhum Togo u nalen EJ ka nin ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya la u ye mun faamuya o kɔnɔna la a bɛ a da dɔw la k'o fɔ an ye. Mais anw nana a ye jateminɛ kɛ k'a fɔ EJ kumana k'a jira an na k'a fɔ fɛn o fɛn ye baarakɛminɛw ye o y'o sɔrɔ o y'o ka sow sɔrɔ o y'o ka mobiliw sɔrɔ o y'o ka motow sɔrɔ baara ka olu kɔni baara bɛɛ kɛra ka ban olu fɛn ka tɛ donc olu pɛrɛnlen don ka taa élection na maintenant ko tɔ ye min ye gouvernement ne an n'olu de kan ka sigi ka kuma k'a lajɛ baara kan ka kɛ cogo min i tɛ se ka taa élection na aussi ni sariaba dɔw ma ta n'a bɛ fɔ o ma ko loi organique député ninnu kan ka kɛ maa joli ye sénateur kan ka kɛ maa joli ye o bɛna kɔfɛla la mais baara min kan ka kɛ bi o ye président sigi ye olu de kan ka weleli kɛ o la olu yɛrɛ ka comme an y'o ɲininka kuma kɔnɔ o ko ni Ala sɔnna k'a bɛna kɛ k'a tɛna mɛn an y'o kuma de kɛ ka donc min bɛ hakili sigi bɔ. Kulun bɛ yen n'an ko ale ma ko cadre des partis signataires de communiqué du 31 mars n'o olu kɔni tun kɛn don i n'a fɔ fanga sinamatɔnw olu fana olu tun bɛ kɛnɛ kan nka baaraw daminɛna ka dɔɔni kɛ u bɔra ka taa u bɔkun u y'o fɔ an ye Mamadu Konate an k'ale lamɛn. U bilala kaso la mun kama a dɔ ye ko jamana ɲɛmaa ka yamaruya sɛbɛn mun ta n'o décret ye k'a fɔ fɛɛrɛtɔnw ka baaraw ɲɔngirilen don ko u y'o sɔsɔ a yɛrɛ y'a ye mercredi passé mercredi tɛmɛnen u ye yamaruya kura ta k'a fɔ u bɛna o yamaruya in wuli anw hakili la yanni bi yɛrɛ kun cɛ an to ɲɔgɔn kun bila bon n'a ma ɲɛ k'u ye ɲɔgɔn ye boloda bi ka anw wele anw dun ɲɔgɔn bɛ bolo la a ka kan an ka n'a f'u ye ko an tɛ se ka u ka baaraɲɔgɔn in latimɛ k'a sɔrɔ an to ɲɔgɔn bɛ kaso la bon olu fana jɔyɔrɔ bɛ yan. EJ ɲamaba kɔni n'o ye Mustafa Sise ale y'a jira k'a fɔ ko nin kumaɲɔgɔnya min daminɛlen filɛ nin ye ko a na to sen na ko sabula kumaɲɔgɔnya in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka kalafiliw ka o labɛn wa o kalafiliw labɛnni baara olu kelen tɛ se ka kɛ olu ni partikulu u de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.